An b'a fɔ bisimilayi arahamani arahimi alihamdulilayi arabili alamina. Min na Ala taala ko ni jɔn bɛ baara min kɛ k'i k'i sinsin n'ale masa tɔgɔ ye. Ko n'o tɛmɛna an ka seli a ka ciba in kan. An b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sallallahu alaihi wasallam. Ala k'an nafa n'a lahɔrɔma ye diɲɛ ani lahara. O ma su in na anw man ja o ye jeli ye juru naani bɛ n bolo jajɛ ba ka bɔ Deni Sɛrigili de Barawele région de Segu. Ɔ nka su in na an sigin bɛ Jɔyila yan. Jɔyila Sokura Sokura S ka bɛn jeli ka so ma Badaramani de. O ye Badara Ali ye an k'a ma ko Ali Sangare k'a sigiyɔrɔ bɛ Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbuguni ma. O ma an sigiyɔrɔ bɛn b'ale ka so ma bi su in na Sokura S la Jɔyila. Ɔ nka jajɛ ba sɔni sigi bɛ ŋɔnisɛ min kan a fɔra maa min fɛ maa min y'a kalan dɔnkili da a fɔra a ma ko Mahamadu Abulayi Sadu Barima Abulayi Sadu Ɲaka Abulayi Sadu Batuli Abulayi Sadu Aga Bama Agata Bama Kanjalo Morikɛ tununa. Ale de ye nin kalan dɔnkili da Sawukili dɔnkili 6600 Mahamadu Abulayi Sadu ale de y'a walaki. 3300 bɛ buna adamadenw bolo 3300 bɛ jinɛw bolo. Ɔ nka su in na an sigin bɛ morikɛ ka so Badaraman de. An sigin bɛ Banama mɔden ka so su in na. An sigin bɛ Bana mɔden ka so su in na. Badama de. Ale Badaramani de. Basumɛna de. Basedu de. Ani Bazumana de. Ani Baalu de. Bahawa kan nanga mani duga jaabi. Bakariya de. Ani Bafana de. Ani Fatumata de. Ani Bashita de. O ye Zenabu furucɛ ani Aishata Sidibe furucɛ ani Fatumata Haidara furucɛ ani Bɛnkɛ badenkɛ ani Bayama badenkɛ ani Yaya badenkɛ ani Mamuru badenkɛ ani Sira badenkɛ ani Bintu badenkɛ ani Ismaili badenkɛ Baba fa ani Aminata fa ani Fatumata fa Kadijatu fa Worokiya fa ani Serifu Usumani Serifu Sangari fa Badara Ali Sangari morikɛ min ye Ala kama dɛbɛ da morikɛ min ye dɛbɛ da k'a tɛ fila fɔ dɛbɛ in kan k'a bɛ fɛn jumɛn bɔ Ala ni kira ye min fɔ k'ale bɛ taama diɲɛ kɔnɔ k'o fɔ buna adamadenw ye Badramande i tɛ barika da Ala ye ka barika da kira ɲuman ye o tuma n bɛ foli kɛ barokɛla cɛ ani muso la ani Sangari kanu nin de ye ninnu bɛ seya su in na o tuma kasɛti n'a lamɛnna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka dɔn ko Jajɛ ba de sigi bɛ Badara Ali ka so yan su in na morikɛ min b'a fɔ Ala ye k'a kɛ Ala ye Sangari bari ka bɔ anw fɛ Sirakɔrɔ jɛda k'a sigiyɔrɔ bɛ Bamakɔ kadɔ buguni mɔ Yirimajɔ morikɛ min ye dɛmɛ da Ala kama k'a bɛ Ala ta in de fɔ Badramande maa ma k'i bɛ Ala ni kira kɔ i bɛ sɛgɛn morikɛ min ɲɛna ni sɛgɛn ye ka jɛn ni tɔɔrɔ ye Ali Sangari o ma diɲɛ nin de a tɔgɔ ye ko cɛsiriyɔrɔ ni maa nana diɲɛ la i b'i cɛsiri n'i m'i cɛsiri diɲɛ na i bɛ minɛ ka di cɛsiribaw ma wa u b'i kɛ nbala de morikɛ o tuma n'i ka maabɔkɛ sigir'i tɔgɔ la yan su in na o bɛ bɛn kojugu Usumani Madani Serifu Hayidara a bɛ Bamakɔ a ye sɛgɛnna a ɲanina ɔ nka a bɛ to Ala ta la sɛgɛn ko kɛra hɔrɛ tɔɔrɔ ko kɛra hɛrɛ ɔ sɛgɛn waati kuma caman fɔra lafiya nalen faamuyaw sɔrɔlen kumaw cayara tun ɔ nka ni maa ɲɛna kumaw bɛ caya i nɔfɛ ni tiɲɛna fana kumaw bɛ caya i nɔfɛ ɔ nin si tɛ hakilima tɔɔrɔ Badara Ali ka kɛ Ala fɛ ka kɛ kira fɛ ka kɛ fa fɛ ka kɛ ba fɛ ka tila ka sirifikɛ kanu Ala kama kira kama ko sirifikɛ bɛ sira min kan k'e b'a sira taama a ma jɛ ŋɔni k'i sɔrɔ k'e bɛ sira in taama ko n'a bɛ bɛn i ka lahara taama k'e de bɛ taa diinɛ lase Ali Sangare o tuma i ka banba dɔ lamɛn Mali morikɛ i ye janjo janjo kɛ Ali Sangare a janjo si ma koya ka balima janjo kɛ o y'i faso ye o ma koya ka Bamakɔ kɛ quartier ni quartier Ali Sangare e de bɛ diinɛ lase ka Ala ta fɔ maaw ye quartier ni quartier Bamakɔ Ali Sangare o ma koya ka furaɲɛriw tigɛ ko e bɛ diinɛ de lase Ali Sangare o ma koya ka taama ya ka taa Côte d'Ivoire i ma taa ni fɛn wɛrɛ ye i taara ni alikuranɛ de ye k'e bɛ taa diinɛ lase Côte d'Ivoire Sangari bari e m'a ye Ali n'a sɔrɔ bitigi b'i bolo diɲɛ kɔnɔ anw b'a fɔ i ka bitigi ye diinɛ lase Sangari ni maa min k'i bɛ Ala ni kira nɔfɛ i bɛ sɛgɛn ka yɔrɔ jumɛn taama ka taama ya ka taa Burukina k'i bɛ taa Ala ta fɔ Ali Sangare o ma koya ka bɔ yan ka taa Bɛlɛdugu Masandola janjo i y'o kɛ o ma koya Ka taama yan ka laginɛ kɛ ka taa diinɛ lase ko silamɛw k'a faamu. Ali Sangare ko ne hakili la e taara dugu o dugu, n'i taara diinɛ de lase ka taa Ala ta fɔ maaw ye, i bi yanni i bɔli cɛ o dugu la, maa caman bɛ baya kɛ e bolo. Ali Sangare Sangare Bari nin tɛ sugufɛla kasɛti ye. A ka dɔn ko Jajeba de sigi bɛ Ali Sangare ka so, surɔfanaw dunnen kɔnɔbaraw falen. Sangare an y'a sɔrɔ diɲɛ nin de ye. An ti ɲinɛ Yaya Fɔnba kɔ. Fɔnba Ali Kanuba an ti ɲinɛ Alasani Fɔnba kɔ ka bɔ aw bɛ Sugubili k'a sigiyɔrɔ bɛ Jɔyila mɔ. Fɛn min b'a bolo yan Misango ka bɔ anw fɛ Misango. Alasani ne bɛ barika da morikɛ ɲɛ a ka so. Alasani Fɔnba n jɔ o jɔ a ka so n bɛ barika da ye wari caman na k'a di Jajeba ma. Fɔnba Alasani Fɔnba e m'a ye maa ma tɛgɛ da Ala bolo, maaw ka senkɔrɔma cɛ tɛ foyi k'e la. Haidara a bɛna ka morikɛ wele. Baasi Dande Sirifikɛ Usumani Madani Sherifu Haidara a dan bɛ an fɛ BK Bamakɔ. Ba Madani ka fiɲɛ kɛ ɲini. Ali Sangare Kanuba Sangare Bari Sangare Bari morikɛ a barika a barika ka Jajeba kanu kanu mana fɛn min b'a jifɛ to yen. Ayiwa Jajeba, nin ye ayiwa Ismaila ka ayiwa bonya ye ka karamɔgɔ Ali Janza kɛnɛ kɔnɔna na. Ayiwa Sala an ka taa ɲɛfɛ dalasi 100 ko k'o minɛ ko k'i d'i ma tabarikala ko Ali Janza don kɛnɛ kɔnɔ. Tabarikala Barokɛlaw bɛɛ lajɛlen dafalen, maaw bɛ ka na tabarikala cogo min na maaw bɛ ka na. Tiɲɛ Maa ko i bisimila ko sanni ayiwa kɛnɛ kunjali cɛ. Tiɲɛ k'aw barika. Ismaila barika a barika karamɔgɔ Jaza la. Sangare Bari ɲɛnama ye nin de ye. Sangare nin waatinin na an bɛ direct kan international Badramani den ka so morikɛ Sangare Bari aw y'a sɔrɔ kununko a bɛ kɛ tan Ali Sangare walahi ni maa min kɛra nitigi ye kununko i bɛ ɲamakala kamalenw ɲɛ Ali Sangare e ko a ka di ye e mana ye yɔrɔ o yɔrɔ i ka ɲamakala kamalen b'i nɔfɛ jajɛba Ali Sangare mugu ti ci bilen fɛlɛ ti bɔ bilen cɛ ti minɛ ka di cɛ ma bilen nka bi bi in na e bɛ ka fɛn min kɛ o ye diinɛ lase de ye k'i bɛ k'a kɛ ala kama i bɛ k'a kɛ kira kama sirifikɛ jaza don. Jajɛba karamɔgɔ Alasani Fɔnba bɔra a ko 400 ayiwa ko k'o kɛ ka ale jaza k'o d'i ma. K'a diyara n ye. Diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na n'i ye Alasani Fɔnba dɔn ayiwa i ye fɛnba dɔn dɛ. Tiɲɛ. A kɛra Alasani ɲɛna k'a k'a la a ka tila k'a ku sigi. Ayiwa. Ɔ bi a filɛ o danbe de kɔnɔ. Siga t'a la. O tuma Fɔnba i ka 400 an ma boli n'a ye. K'a barika. O bɔlen kɔ yen k'a dɔn karisa k'a dɔn ala. Ayiwa. Abulayi Gindo a ko 200 ko ale Sangare teri ale Sangare terikɛ ye. Ayiwa. Jajɛba Non. ko 200 ko k'o kɛ ka ale pasa jansa. K'a diyara n ye. K'o d'i ma. I ka fɛn bɔ min ka kan. N'Ala sɔnna. Tubaarikala Sangare bari. Fɔnba. Fɔnba. Alasani Fɔnba a barika. A barika 400 su in na ko Ali Sangare jaza don. Dɔngɔnɔ faama a barika. Abulayi Gindo. Gindo. A barika silamɛ 200 ko Ali jaza don. K'i kanu b'a don. Diɲɛ yɛrɛ dara kanu kama ka lahara da kanu kama jahanama alijana nin bɛɛ dara kanu kama a bɛɛ kɛra an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maa serew bɛ ɲɔgɔn kanu maa lankolonw bɛ ɲɔgɔn kanu Alasani Fɔnba bisimila. Jajɛba naamu ne yɛrɛ dɔgɔnin bɔra n'o ye Basalimu ye. Ayiwa. Basalimu Konate. Konate. I bɛ Jela sokɔrɔba fɛn o fɛn ye a bɛɛ jɔbaga ye nin fa nɔ ye. I y'a fɔ ten su in na. Badaji misiri kɔrɔnin ale fa de y'o jɔ. I y'a fɔ ten su in na. Ɔ nka bi a filɛ fa yɛrɛ ka nakɔ kɔnɔ. Alihamudulilayi. Karamɔgɔ Ali kɛrɛfɛ. Ayiwa. An y'a kalifa Ala la k'a kalifa Ali la. N'Ala sɔnna. A ko 200 ko ye ale jaza ye k'o d'i ma alimami ba. K'a barika. Konate. Ba Salifu Konate a barika. Salimu Konate. Konate. Mande dugulende. Konate. A barika. A barika alu kanu na. Ka taa wajilu kɛ e ka so. Foyi ma kɛ ni kanu tɛ. Walahi. Ali Sangare. Ali Sangare. An bɛ dugawu de kɛ koyi. Han? Bakari Bayɔgɔ. Bakari Bayɔgɔ an bɛ foli k'a la a bɛ baro in na yan. Alasani kanu b'a don. Bayɔgɔ. A fɔra silamɛya 100 di. Ko Ali Sangare jaza don. Bakari Bagayɔgɔ. Baga kungo ani baga ɲɛɲɛ. Sangare. Badramani de. N'an ko mɔrɔrɔ ka n'i kɔfilɛ Batara musonin de ko don a b'a daminɛ se k'a laban Bataramani de a barika kununko a barika bi a barika Bamakɔ Yirimajɔ Kadɔbugu la Ali Sangare a barika i ka bâtiment sanfɛ a barika i ka bâtiment duguma Ali Sangare ayi a kana kɛ maaw ɲɛna ko Ali ko ye waajuli dama ye ayi barika sen b'a la diɲɛlatigɛ la n'i donna diɲɛ ko o ko la ni barika t'i la a bɛ kɛ zero ye. Wallahi barika bɛ ne ka fulakɛ la. Badaramani de diɲɛ nin de, ale min y'i cɛsiri ni ala ko de ye, k'i cɛsiri ni ala ko ye, k'a tɛ fila fara Alahu kan. Wallahi Ali Sangare.